Kabe bi taratama September kalo kile muga ani nani samba flani muga ani nani iya TV jabrani fleba mali kono ani mali koka o bisimila nga bidon kibaru kono kuna foli damine na projet foka be hukumu kono kaye dugu kono sigida sifin jolen ka innovation kuncheli seli kera kaye te hukala togola soba kono kunun tene September kalo kile muga ani saba samba flani muga ani nani ni kenaika projet fitini tantara walasa ka kuna foli kolon kele Kakeni bamanti wale min kera Bamako bamanti wale kelaw fe kunun tene September kalo kile muga ani saba samba flani muga ani nani Mali Francero fanga nyema Colonel Assimi Goita ani aka lakana ministru ye nyogonye ke ka fara furuba takeda nyema uka walasa ka lakana ko jatimina ani ka fere kurauta Jamana kokanko kibereula kunun tene September kalo kile muga ani saba samba flani muga ani nani Burkina Faso lakanako ministri Mamudu Sanu ya yira kafo mado kunya nyine ka jatikeli wale taka Burkina segere walasa ka basigi balia nati Burkina jamana kono aka la seula ya yira kafo Burkina kade do bala minu sigiro beneme Côte d'Ivoire ani Ganama wa olu mauchela famille finitigela ka foka fara civiluka olu nyimbe ni basigi balia wale ina Kuna foli kunchela l'Ameriki jamana ya yira kafo abina frafina jamana odemeka mpoxi bana kele ni oye kurukuru bana uye ya yira kafo abina bolochi fura million kele nyokona di frafina jamana uma ni lase bina ke l'Ameriki jamana nyama Joe Biden fe bi tarata September kalo kele muga ani nani samba flani muga ani nani jien selege nani tomba kala jireba keneka New York Ni kibaru ya damadon nune fana kera akulo ni au nyau gantige anka bidon kibaru la au niche aka nyamadalula ala kambe dien wati were